an sigikun ye mun ye an ye kibaruya sɔrɔ tuguni ko Niger kɔnɔ y'a faamuya b'a la Itali sɔrɔdasiw bɛ ka taa yen Faransi sɔrɔdasiw bɛ yen i y'a faamuya b'a la Allemagne sɔrɔdasiw bɛ yen c'est à dire que o bɛ ka yen kɛ komi Europe quoi Américains bɛ yen nɔ a bɛɛ an y'o kibaruya sɔrɔ k'a fɔ ko sɔrɔdasiw bɛ ka don Niger kɔnɔ bɛ a ka bon hakili ma an bɛ an da don o la ka yira an ka ɲɛmɔgɔw la hali bi u jɔlen ka to u ka frontière yanfan ninnu u ka yen kɔlɔsi n'an bɔra yen nɔ nkalon caman bɛ ka tigɛ ko Sogɛl Kokala Mayiga n'o y'an ka minisiri ɲuman ye minisiri min ɲɔgɔn ma deli ka na Mali kɔnɔ o bɛ ka nkalon tigɛ ka Sogɛl photo ani Côte d'Ivoire premier ministre photo k'o tugu ɲɔgɔn na ko Sogɛl taara yafa ɲini Côte d'Ivoire a donna ta a bɛɛ nkalonfin an y'a fɔ aw ye an bɛ waati min kɔnɔ bi nkalon de caman bɛ na tigɛ mais n'aw ma fɛn fɛn ye anw ka pagew sanfɛ aw kana ta ne ka page sanfɛ n'an ma kunnafoni fɛn fɛn ye Ibu Sita sanfɛ Amara Sila Seku Tunkara Jason a caman n'an m'a ye olu ka page sanfɛ dɔrɔn kana ta kunnafoni fɛn fɛn bɛ bila page lankolon ninnu sanfɛ a bɛɛ nkalonfin aw kana si ta ko Sogɛl bɛ Côte d'Ivoire k'a taara yafa ɲini Ala m'a ye kira m'a ye Sogɛl bɛ Mali kɔnɔ a ma bɔ yɛrɛ fotokɔrɔbaw de bɛ ka monter k'o tugu ɲɔgɔn na ka lagosi ta k'an sɛgɛrɛ quoi k'an bɔ an ka sira kan i y'a faamuya b'a la an b'an da don o la ni waati man ta an tɛgɛ ma i y'a faamuya b'a la min ye constitution ye an ka constitution kura min kan ka voter n'a kuma can bɛ an b'an da don o fana la ka an fɛla di o la ni waati man ta an tɛgɛ ma CEDEAO mɔgɔw olu sara ka ban pewu olu kɛra su ye o kɛra samiyabo ye bɛɛ bɛ ka bɔ CEDEAO kɔnɔ bi saga tɔni minnu tora CEDEAO kɔnɔ olu fana bɛ k'u yɛrɛ ta ne y'o de fɔ n ko arasa ye nkalon de ye Ala tɛ barika don nkalon na ni arasa ye dɔrɔn ye nkalon de ye Ala tɛ barika don nkalon na saga tɔni minnu tora a kɔnɔ olu fana bɛ k'u ka kasaw kuru ka bɔ a kɔnɔ an bɛ dugawu de kɛ Ala ka hinɛ CEDEAO la ka dayɔrɔ sumaya nin ko ninnu de y'a sigikun ye ne balimaw Seydou Sissoko k'i fɔ k'i waleɲuman dɔn ne balimaw an ye kibaruya min sɔrɔ tuguni i y'a faamuya b'a la Niger kɔnɔna bɛ ka kɛ i y'a faamuya b'a la Faransi sɔrɔdasiw marayɔrɔ ye Itali sɔrɔdasiw marayɔrɔ ye Amérique sabu que i ɲɛ bɛ farajɛ jamana fɛn fɛn na n'o ni Mali tɛ hakilina kelen na bi u bɛ k'u ka sɔrɔdasiw caman de bila ka taa Niger kɔnɔ ne yɛrɛ t'a dɔn u bɛ k'u bila ka taa Niger kɔnɔ k'u minɛ quoi c'est là que je comprends pas a kɔni o ka sɔrɔdasi caman de bɛ ka don Niger kɔnɔ Tchadi fana sɔrɔdasi caman de bɛ ka na Niger kɔnɔ ne yɛrɛ t'a dɔn nin sɔrɔdasi baden ninnu taakun ye mun de ye Niger kɔnɔ là je comprends rien ne yɛrɛ t'a dɔn u bɛ ka taa Niger kɔnɔna fa kun min de la quoi ne yɛrɛ n ye miiri ka dɛsɛ n t'a dɔn u bɛ ka taa kun min na quoi u bɛ fɛ ka Mali de attaquer wa u bɛ fɛ ka Burkina de attaquer wa u bɛ ka mun de ɲini Niger kɔnɔ je comprends pas hakilina min bɛ anw bolo ka ɲɛsin an ka ɲɛmɔgɔw ma nin waati in na parce que nin kafiri ninnu mana caya dugu fɛn fɛn na u taakun tɛ foyi ye ka taa fitinɛ de kolokolo parce que Mali y'u lebu Burkina y'u lebu an y'u c'est à dire que u sugu yira diɲɛma bɛɛ la an ye dimi min don o la peut-être u bɛ fɛ k'o bɔ cogo de ɲini je sais pas ne kɔni bɛ min fɔ an ka ɲɛmɔgɔw ye min ye Niger ni Mali frontière ye a y'a datugu nin waati in na mɔgɔ kana don mɔgɔ kana bɔ Niger ni Mali frontière k'a datugu o dɔrɔn de y'a solution ye bi o dɔrɔn de y'a solution ye Burkina ni Niger frontière k'a datugu mɔgɔ kana don mɔgɔ kana bɔ parce que fɛn jugu bɛɛ lajɛlen bɛ ka t'i da Niger kɔnɔ bi walahi min ka di Ala la ne fɔlɔ y'a fɔ yan mɔgɔ caman seginna kan k'a fɔ Niger kɔnɔna bi walahi a bɛ ka kɛ nson marayɔrɔ de ye a bɛ ka kɛ an juguw marayɔrɔ de ye a bɛ ka kɛ fɛn c'est que n t'a sugu dɔn ye quoi Niger kɔnɔna bi a ka bon c'est que yen bɛ ka taa kɛ an juguw marayɔrɔ de quoi jadisiw bɛ ka taa mara ye Europe sɔrɔdasiw bɛ ka taa mara ye Amérique sɔrɔdasiw bɛ ka taa mara ye Tchad sɔrɔdasiw bɛ ka don yen ne t'a dɔn ninnu bɛɛ ta kun Niger kɔnɔ ne yɛrɛ t'a dɔn u bɛ ka taa kun min na quoi ne t'a dɔn u bɛ ka taa kun min na bana kunbɛn o ka fisa ni bana furakɛ ye solution kelen min b'a la Assimi Goïta Ibrahim Traoré o ye de Mali ani Burkina Mali ni Niger frontière k'a datugu hali minɛn kana ta ye mɔgɔ kana don foyi o dɔrɔn de y'a solution ye n'o kɛra bilahi jugu tɛ don yɔrɔ sɔrɔ mais en tant que frontière dayɛlɛlen don wa walahi o bɛ don cogo bɛɛ la o ni kɛlɛkɛminɛnw bɛ don turabisi minnu b'u bolo yen nɔ o bɛ ko sugu bɛɛ kɛ ka taa minɛn d'olu ma ka dumuni d'u ma ka fɛn sugu bɛɛ d'u ma mais
pour qu'an ka kisi o ma a solution bɛɛ min ye ka frontière datugu Niger ni Mali cɛ ka frontière ka datugu carrément mɔgɔ tɛ don mɔgɔ tɛ bɔ o dɔrɔn de y'a solution o de bɛ se k'an dɛmɛ i y'a faamuya b'a la k'an kisi nin jugu ninnu tɔɔrɔ ma min fana ye Burkina Faso ye Ibrahim Traoré i fana k'a lajɛ Burkina ni Niger frontière k'a datugu carrément mɔgɔ tɛ don mɔgɔ tɛ bɔ o dɔrɔn de y'a solution ye bilahi n'a ye frontière ninnu dayɛlɛlen to labɛn bɛ ka sabati ye dɛ wallahi mɛn kali ala la labɛn bɛ ka sabati a ka bon hakili ma mɔgɔ caman de bɛ k'anw wele a dɔw bɛ sɔn ka vocali ci ma a dɔw fana b'i wele de o tɛ fɛ o kumakan ka yɛrɛ sira quoi i y'a faamuya b'a la k'a fɔ an ka ɲɛmɔgɔw ye u k'u janto nin hakilina in na u k'u hakili to nin hakilina in na frontière ka datugu carrément i y'a faamuya Niger population ka hakɛ to dɛ parce que an bɛ kɛlɛ de kɔnɔ an b'a dɔn Niger population ani Mali population a bɛɛ fa kelen ba kelen an bɛɛ ka laɲini ye kelen ye mais masakɛ min bɛ aw kunna danbe t'a la wa danbetigi den tɛ ale ye tubabu jɔn de Niger population k'u hakɛ to Mali frontière datuguli juguya tɛ kuma min bɛ ka bɔ da kɔnɔ juguya tɛ ka ɲɛsin population ma jugu kɛn bɛ ka Niger kɔnɔna de fa tewu pour que Mali ni Burkina ka kisi u tɔɔrɔ ma frontière de ka datugu kuma fa n'a ba bɛɛ filɛ ni frontière ma datugu nka caman nɔgɔ dɛ wallahi o bɛ ko sugu bɛɛ kɛ k'an tɔɲɔ o bɛ ko sugu bɛɛ kɛ ka don an ka jamanaw kɔnɔ voilà pour que aw kana don a solution bɛɛ filɛ frontière ka datugu carrément an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen ne balimaw min ye Sogɛl Kokala Mayiga nkalon caman bɛ ka tigɛ aw ɲɛ bɛ nin photo in na j'espère que mɔgɔ caman ye nin photo in ye aw ɲɛ b'a la ko Sogɛl taara Côte d'Ivoire k'a taara yafa ɲini Alassane fɛ ala m'a ye kira m'a ye a bɛ page minnu sanfɛ nkalontigɛlaw don ala jugu kalaban ci faso kumasuludenw don mɔgɔ si kana nin ta i y'a faamuya b'a la a b'an jugulamɔgɔw de ka page sanfɛ ko Sogɛl taara yafa ɲini Alassane fɛ ni Sogɛl taara yafa ɲini Alassane fɛ o diɲɛ wuli ko ye ya Côte d'Ivoire Mali c'est la famille n'an kɛlɛla n'an jara an bɛ se ka yafa ɲini ɲɔgɔn fɛ kɛ mɔgɔ ni mɔgɔ bɛ kɛlɛ ko a bɛ yafa ɲini ɲɔgɔn fɛ o ko juguya mais tiɲɛ de t'a la Sogɛl bɛ Mali kɔnɔ a ma bɔ Mali da fɛ kunnafoni lankolon don kunnafoni min don tiɲɛ t'a la bɛɛ k'i hakili to i yɛrɛ la a fɔra an ye k'an bɛ waati min kɔnɔ ko nkalon caman de bɛna tigɛ ka nɔrɔ an na parce que u y'a ɲini sira sugu bɛɛ fɛ u y'a kɛlɛ sugu bɛɛ la u dɛsɛra an na nin ɲɛmɔgɔ ninnu ye faso se ka danbe kɔnɔ a fɛn fɛn de bɛ kɛ lagosi ye ka ɲɛsin nin ɲɛmɔgɔ ninnu ma o baaraw de bɛ sen na aw kan'u ka kumakanw ta n'an ma image fɛn fɛn ye ne ka page sanfɛ aw kana valider n'an ma image fɛn fɛn ye Ibusi ka page sanfɛ aw kana ta n'an ma image fɛn fɛn ye DJ Mas ninnu ka page sanfɛ aw kana valider ça veut dire que mɔgɔ minnu bɛ ka fanga dɛmɛ bi n'a ye fɛn fɛn ye olu ka page sanfɛ o de ye tiɲɛ ye parce que mɔgɔ fɛn fɛn bɛ ka nin fanga in dɛmɛ bi o bɛ ala dɔn o bɛ kira dɔn o tɛ bi mɔgɔ kan o tɛ nkalon nɔrɔ mɔgɔ la olu b'i sɔn dɔrɔn de fɔ ani ka tiɲɛ dɛmɛ mɔgɔ minnu bɛ fanga in kɔ bi a vidéoman fɛn fɛn bɛ fanga in kɔ bi danbe b'a bɛɛ la a bɛɛ tiɲɛtigi de a bɛɛ ye danbetigi de n'aw ma fɛn min ye anw t'a lakali ni jogo man ɲi anw t'a fɔ ni tɛ ala jugu ye anw tɛ s'i ma mais an bɛ se mɔgɔ fɛn fɛn ma i k'a bɛɛ jate minɛ a bɛɛ mɔgɔ lankolon kunnafoni fɛn fɛn bɛ ka circuler bi Sogɛl kun kan a bɛɛ nkalonfin Sogɛl ma taa Côte d'Ivoire a bɛ Mali kɔnɔ i y'a faamuya b'a la a ma taa yafa ɲini bi a ma taa yafa ɲini sini juguya kan don ka ɲɛsin an ka fanga ma lagosi don ka ɲɛsin an ka fanga ma i y'a faamuya a kun tɛ dɔwɛrɛ ye Mali ni Côte d'Ivoire kɛlɛla jan tɛ se ka ɲɛ Côte d'Ivoire kɔ wari t'an ko a dɔw yɛrɛ bɛ k'a fɔ k'an taara juru de ɲini Côte d'Ivoire k'an taara juru de ta ye a sugu bɛɛ bɛ ka fɔ Mali dɛsɛra an ye Côte d'Ivoire min kɛlɛ an taara olu deli wari la an taara olu deli courant na an taara olu deli sira la bɛɛ kɔni bɛ k'i ta fɔ mais tiɲɛ t'a si la a bɛɛ nkalonfin juguya kan don k'o fɔ an kanubagaw ye bɛɛ k'i hakili sigi Sogɛl bɛ Mali kɔnɔ hakili sigilen komi ŋɔmiyirana mɔden ni ala sɔnna Mali bɛ bɔ nin janfa in kɔnɔ ni ala sɔnna bilahi maliyɛnw bɛ lafiya an bɛ sira min kan o ye tiɲɛ sira de ye bilahi ni jɔra c'est à dire n'i ye kɔngɔ mun sini hɛrɛ kama lafiya b'a kɔfɛ an tɛ faden to dun tuguni dɛ wa an tɛ kɛ jɔn ye tuguni o banna a bɛ mɔgɔ kun na k'an bɛ segin kɔfɛ walima an bɛ kɛ jugu sago ye ni ala na kira sɔnna an tɛ kɛ jugu sago ye wala an bɛ ka avancer
an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen ne balimaw constitution kura min dilanna Asimi fɛ an ɲɛ b'a la juguya fin o de bɛ ka ta ka nin constitution sɛgɛrɛ i y'a faamuya b'a la bɛɛ bɛ k'i ta fɔ ko laïcité de petiti patata mɔgɔ caman bɛ k'o de k'a kɛlɛkɛbolo ye bi yanni Asimi c'est que Asimi tɛ dɛ depuis le temps de Modibo Keïta laïcité bɛ Mali kɔnɔ depuis ala ka Mali da laïcité bɛ yen mun de y'a kuma caya nin waati foyi tɛ ni juguya tɛ ani a dɔw bɛ politiciens ka baara la a dɔw bɛ tubabuw ka baara la o bɛ fɛ an ka fara bi o bɛ fɛ an kun ka kari ɲɔgɔn na o bɛ fɛ guerre civile ka wuli Mali kɔnɔ kuma fa n'a ba bɛɛ filɛ sinon depuis ala ka Mali da laïcité bɛ yen ala min ye diɲɛ bila ala min ye diɲɛ dilan ka lahara dilan ala yɛrɛ ye laïcité bila diɲɛ kɔnɔ kuma ma se Asimi n'a nɔfɛ mɔgɔw ma laïcité bɛ yen depuis sabu que ala yɛrɛ de ye laïcité appliqué n'aw t'a dɔn n b'a fɔ aw ye laïcité ala yɛrɛ de y'a appliqué ala ko bɛɛ k'i ta kɛ n'a tun man di ala ye bɛɛ k'i ta kɛ bilayi mɔgɔ tun tɛ kɛ kafiri ye a se bɛ ala ye ka bɛɛ kɛ silamɛ ye a se bɛ ala ye ka bɛɛ kɛ kafiri ye mɛ ala ye diɲɛ da ka an bila diɲɛ kɔnɔ nin ye ɲuman ye nin ye juguman ye n'i ye ɲuman ta i bɛ don ale ka nɛɛma kɔnɔ n'i ye juguman ta i bɛ don ale ka tasuma kɔnɔ ala ye nin fɔ an bɛɛ ye mɛ a ye bɛɛ ka liberté d'a ma o de ye laïcité ye laïcité kɔrɔ tɛ dɔwɛrɛ ye liberté bɛɛ k'i ta kɛ a mun de y'a kuma caya o tɛ Asimi fɛ fanga min bɛ bi gato tɛ ka tila a bɛ ka na ni c'est que o ye Asimi kɛlɛ ni sira sugu bɛɛ ye k'a ɲini ka Asimi mago sa ni sira sugu bɛɛ ye o dɛsɛra o bɛ na ni mun de ye diinɛko kɛlɛ ni laïcité ko kɔlɛ ni petiti patata mais a si tɛ marché maliyɛn den bɛɛ kunkolo b'a kan da la i y'a faamuya b'a la sinon depuis ala ka diɲɛ da laïcité bɛ yen depuis ala Mali tɛ dɛ depuis ala ka diɲɛ da laïcité bɛ yen laïcité tɛ foyi ye liberté ye jɔn de bɛ se k'o bɔ yen mais c'est décevant foyi tɛ ni politique tɛ foyi tɛ ni juguya tɛ ayiwa nin constitution bilahi an b'a valider an b'a voter nin constitution an bɛ sa a kɔ o bɛ ka constitution i y'a faamuya b'a la k'a ni laïcité bɛɛ de gosi ɲɔgɔn na constitution a dɔw yɛrɛ bɛ k'a fɔ u balimaw ye ko mɔgɔ mɔgɔ n'i ye nin constitution voter k'a bɛ komi i bɛ silamɛya contre la ne balimaw a y'aw jɔ an t'aw yɛrɛ la dɛ bilahi u bɛ ka fɛn dɔw de c'est que u bɛ ka fɛn dɔw de confond k'a sɔrɔ fɛn kelenw tɛ a dɔw bɛ k'a fɔ mɔgɔw ye ko cɛ o cɛ n'i ye nin constitution voter k'a bɛ komi i bɛ silamɛya contre la or que nkalonfin walahi bilahi nkalonfin juguya don nin constitution de bɛ voter dɛ nin constitution bilahi n ye n kale ala la ala min ka bon ka kale ma a tɛmɛna déjà yɛrɛ walahi an bɛ sa nin constitution kɔnɔ parce que hɛrɛ b'a kɔnɔ kunnawolo b'a kɔnɔ fɛn fɛn bɛ kɛ degun ye ka ɲɛsin silamɛya ma walahi Asimi tɛ sɔn Asimi yɛrɛ ye silamɛ de ye fɛn fɛn bɛ kɛ tɔɔrɔ ye ka ɲɛsin diinɛ ma walahi Asimi t'a da don o la parce que Asimi yɛrɛ ye silamɛ de a bɛ sali a bɛ sun a bɛ ala dɔn a bɛ kira dɔn a n'aw nana aw dulon laïcité la ka tila k'a fɔ mɔgɔw ye ko mɔgɔ kana nin constitution voto ko ala sɔsɔ de b'a kɔnɔ k'a donna ta bɔra ta an bɛ dugawu de kɛ ala ka hinɛ aw la ala sɔsɔ t'a kɔnɔ bi a t'a kɔnɔ sini Asimi yɛrɛ nana i y'a faamuya b'a la fɛn jugu minnu tun bɛ laïcité kɔnɔ k'u bɛɛ tɛntɛn ka bɔ a kɔnɔ a tun b'an ka laïcité kɔnɔ cɛ ni cɛ ka furu ɲɔgɔn ma muso ni muso ka furu ɲɔgɔn ma hali bɛ se ka jɛ bagan nɔfɛ o bɛɛ tun bɛ an ka laïcité kɔnɔ Asimi nin bɛɛ bɔ a la mun de bɛ laïcité in kɔnɔ mun de b'a kɔnɔ n'i ye chrétien ye i ka bonya i ka diinɛ kan n'i ye silamɛ ye silamɛ ka bonya a ka diinɛ kan n'i tɛ diinɛ yɛrɛ la bɛɛ ka bɛɛ bonya bɛɛ ka bɛɛ gasi sigi mais ala ye nin fɔ kuranɛ kɔnɔ nin bɛ yen laïcité bɛ diɲɛ kɔnɔ bi tɛ n'a tun ka di ala ye ko bɛɛ ka kɛ silamɛ ye o tuma mɔgɔ tun bɛ kɛ kafiri ye wa mais laïcité bɔra ala de yɔrɔ la mais dɔw b'a la nɔ ko a bɔra faransi de dɛ faransi de sɔnna a ma dɛ faransi de ka ko laɲininen don dɛ faransɛw de bɛ nin kɛ dɛ laïcité k'an kana sɔn tubabuw ka ko ma mais c'est décevant laïcité kun tɛ dɔwɛrɛ ye bɛɛ ka bonya i ka hakɛ kɔnɔ bɛɛ ka bonya i ka diinɛ kan n'a ka di i kɛ kafiri ye n'a ka di i ka kɛ silamɛ ye mais mɔgɔ kana mɔgɔ tɔɲɔ mɔgɔ kana bin mɔgɔ kan mɔgɔ kana mɔgɔ faga laïcité kɔrɔ filɛ o ye kojugu ye yan mais o bɛ k'a don ɲɔgɔn kun na sisan ko laïcité ya ko kafiriya don laïcité ya i y'a faamuya b'a la ko a bɛ ta mɔgɔ mɔgɔ mana an ka constitution voter k'i bɛ i
i y'a faamuya la silamɛya contour la o bɛ k'o fana don mɔgɔw kunkolo kɔnɔ sisan nkalon don dɛ i b'i ka constitution voté silamɛya b'a kɔnɔ hɔrɔnya b'a kɔnɔ danbe b'a kɔnɔ faso ka hɛrɛ b'a kɔnɔ faso ɲɛtaga b'a kɔnɔ i y'a faamuya la mali basigili b'a kɔnɔ mali hɛrɛ bɛɛ bɛ nin constitution in kɔnɔ n'o y'a don aw kunna k'aw kana voté ko laïcité b'a kɔnɔ laïcité kɔrɔ ye mun ye fɛn caman tɛ constitution kɔnɔ min tɛ laïcité ya fɛn caman de b'a kɔnɔ min tɛ laïcité ye mais an bɛ dugawu de kɛ ala ka hinɛ aw la k'aw dayɔrɔ sumaya Bouye y'a voté déjà ɲɔgɔn Bouye y'a voté an bɛna kumakan k'a la Bouye ko k'a bɛ nin ko la Bouye ko depuis bi ma se ko laïcité bɛ yen Bouye ko depuis bi ma se Mali ni comment ça s'appelle silamɛw ni chrétiens ko sigiɲɔgɔnmaw don balimaw don terimaw don Bouye y'a fɔ o don dɛ k'ale bɛ nin constitution kɔ fanga min bɛ yen bi ko danbe b'u la fanga min bɛ yen bi ko bɛ ala dɔn fanga min bɛ yen bi k'u b'u faso fɛ mɔgɔ minnu bɛ ka t'u dulon laïcité la ko faransi ka fɛn dilannen don e ka mɔgɔ ninnu jate minɛ a bɛɛ den bɛ ekɔli la a bɛɛ den bɛ ka faransɛ kalan a bɛɛ den bɛ taa ekɔli la mais pour que aw taa den bɔ ekɔliso la ko parce que ko faransɛw de ka fɛn dilannen don pour que aw taa den bɔ ekɔli la n'i y'a dɔw yɛrɛ ɲininka ko laïcité mun de b'a kɔnɔ ko an ka sɔrɔdasiw minnu bɛ kɛlɛkɛyɔrɔ la ko ni sali waati sera k'o tɛ sali n'i taara Magan alikaba kɔnɔ n'i taara Magan alikaba kɔnɔ i y'a faamuya la ni sali bɛ ka kɛ n ko sɔrɔdasiw jɔlen bɛ ka alimami kɔlɔsi pour que o t'a fɔ k'olu ka sali n'i taara Magan alikaba kɔnɔ i bɛ sɔrɔdasiw de jɔlen u bɛ ka alimami kɔlɔsi sali waati bɛ se o tɛ sali ni sɔrɔdasi taara kɛlɛkɛyɔrɔ la i y'a faamuya ka kɛlɛ to sen na a bɛ jamana kɔnɔdenw de lakana fɔlɔ ni basigi nana a bɛ sali mais c'est ça. I b'u ɲininka ko laïcité ko mun de b'a kɔnɔ aw banna mun de la aw tɛ ka sɔn laïcité la ko ni sɔrɔdasiw taara kɛlɛkɛyɔrɔ la ko sali waati bɛ se k'o tɛ sɔn i ka sali mais k'i to lakanayɔrɔ la walima k'i to kɛlɛkɛyɔrɔ la i tɛ se ka sali faut que marifa ka bila fɔlɔ faut que marifa ka bila fɔlɔ faut que i y'a faamuya la guerre ka ban fɔlɔ mais e bɛ se ka taa kɛlɛkɛyɔrɔ la cogo jumɛn ko non mais ni kɛlɛ tɛ i bɛ sali silamɛw don mɔgɔ yɛrɛ bɛ sali fɔ silamɛden ye wa mais ko na cogo don n'an bɔra yen nɔ ni y'u ɲininka tuguni ko mun de bɛ constitution kɔnɔ ko ni u den ni gurumusi taara ekɔli la ko n'u denmuso ni gurumusi taara ekɔli la ko mɛtiri b'a fɔ ko ni gurumusi kana don ekɔli la ko ni gurumusi kana don bɛɛ kɔni b'a dɔn ko ekɔliso bɛɛ n'a ka teni don i bɛ se ka bisɔrɔ kɔni siri i kun na ka taa n'a ye mais bɛɛ b'a dɔn depuis bi ma se ekɔliso bɛɛ n'a ka teni don o ma daminɛ bi o ma daminɛ sini cela veut dire que o tɛ nin fanga fɛ juguya dɔrɔn de ka ɲɛsin nin fanga in ma i b'u ɲininka ko laïcité aw banna la kun jumɛn de la ko n'u denw bɛ ka taa ekɔli la ko n'u ye gurumesi don ko mɛtiri b'a lasegin o daminɛna bi yan o daminɛna bi yan o ma daminɛ bi n'i tɛ fɛ i y'a faamuya b'a la i den kana tubabuw ka kan kalan walima i den kana gɛn ka bɔ yen walima i den ka gurumusi de minɛ mandarasaso bɛ yen o t'a bila mandarasaso la ani gurumusi bɛ taa n'a ka di yɛrɛ a b'a ɲɛda bɛɛ datugu ka taa yen nɔ mais aw ko k'aw tɛ laïcité fɛ ko faransɛw de ka fɛn don aw denw bɛ taa kalan kɛ yen aw bɛ tila k'a fɔ ko olu ni gurumusi ka taa yen mais mandarasaso bɛ yen o mandarasaso bɛ yen mais pour que aw t'aw den bɔ ekɔli la ka don mandarasa la pour que aw t'aw den bɔ ekɔli la ka don mandarasa la mais ka bon hakili ma quoi n tɛ jɛgɛ fɛ n tɛ bɔ kɔda la o tɛ nin ye wa nin constitution bɛ passer dɛ walahi n ye kali ala la nin constitution bɛ passer ne y'a mɔgɔ fɛn fɛn ɲininka ko mun de la bɛ ka ban laïcité la o ye nin dɔrɔn de fɔ n ye ko n'u denw bɛ taa ekɔli la ko mɛtiri b'a fɔ ko ni gurumusi kana se fini fimanba in musow bɛ fini fimanba in don ko n'olu den y'o don ka taa mais o taga yɔrɔ ye mandarasaso de o taga yɔrɔ tɛ ekɔliso ye bɛɛ b'a dɔn depuis bi ma se o taga yɔrɔ tɛ ekɔliso ye ekɔliso tɛni de bɛ dilan a kama bɛɛ n'i ka tɛni de bɛ taa mais ne ko k'i den ni gurumusi ka taa ye mais i bɛ fɛ ka sariya sɔsɔ i den bɛ se ka bisɔrɔ siri mais ka fini fiman kiriba don ka taa yen nɔ o ma daminɛ bi dɛ i y'a faamuya la olu fɛn ninnu interdilen don ekɔliso la depuis bi tɛ gurumusi don yɔrɔ ka taa n'a ye ekɔli la o ye mandarasaso de a y'aw den bɔ ekɔli la k'u to mandarasa hali ne min filɛ nin ye ne den ma faransɛ kalan ne den bɛ mandarasa de la jɔn de bɛ se ka fɔ k'a ni gurumusi tɛ taa ye jɔn de bɛ se k'a fɔ k'a ni gurumusi tɛ taa ye yen de ye gurumusi taa yɔrɔ ye
foyi tɛ ni juguya tɛ ka ɲɛsin constitution ma i b'u ɲininka ko mun de la bɛ ka ban laïcité la nin dɔrɔn de b'u da kɔnɔ n'an denw bɛ taa ekɔli la gurumusu o bɛ gɛn ni sɔrɔdasiw bɛ kɛlɛkɛyɔrɔ la sali waati bɛ se u tɛ sɔn ka sali nin kuma fila dɔrɔn de b'u da kɔnɔ quelle honte o daminɛna bi yan o daminɛna bi yan Assimi ye kojugu min bɔ nin laïcité kɔnɔ n'aw tun b'a dɔn bi la aw tun b'a voter Assimi ye kojugu min bɔ nin laïcité kɔnɔ n'aw tun b'a dɔn bi la aw tun bɛ Assimi fo cɛ ni cɛ tun bɛ furu ɲɔgɔn ma Mali kɔnɔ yen cɛ tun b'a yɛrɛ kɛ muso ye Mali kɔnɔ yen o bɛɛ bɔra a kɔnɔ u b'u n'u jɔ ni mun de ye k'olu den tagatɔ n'o ye gurumusi don gurumusi tagatɔ tɛ c'est à dire gurumusi tagayɔrɔ tɛ ekɔliso ye gurumusi tagayɔrɔ ye madarasaso de ye kuma fa n'a ba filɛ e tɛ laïcité yɛrɛ fɛ mun b'i den se ekɔli la i t'i den to madarasa la déjà ni diɲɛ denya tɛ e kɔnɔ ni e tɛ laïcité fɛ k'a bɔra faransɛw de yɔrɔ mot dɔrɔn kumakanni dɔrɔn ko faransɛw de y'o fɔ mais i den to madarasa la a ka gurumusi don n'a ka di yɛrɛ a ka don comment ça s'appelle kaburu yɛrɛ kɔnɔ ka taa yen n'a ka di a ka don n t'a si dɔn a ka don hali fɛn yɛrɛ kɔnɔ quoi a ka fasati yɛrɛ k'a la quoi a ka taa yen nɔ mais c'est tout mais aw kana na o ni anw ka constitution kari ɲɔgɔn na ko mɔgɔw kana constitution voter ko parce que ko k'a bɛ silamɛya contre la nkalonfin a tɛ silamɛya contre la a bɛ silamɛya c'est à dire laïcité bɛ ka silamɛya yɛrɛ de sankɔrɔta quoi comment ça s'appelle an ka constitution bɛ ka silamɛya yɛrɛ sankɔrɔta quoi constitution min bɛ bi a bɛ ka silamɛya de sankɔrɔta a bɛ ka mɔgɔw wele ka taa diinɛ de ma mais n'aw ko ko mɔgɔw kana taa nin constitution voter ko k'a bɛ silamɛya contre la nkalonfin a tɛ silamɛya contre la an bɛ dugawu de kɛ nin lagasa ninnu ye ala ka hinɛ aw la parce que a bɛ mɔgɔw da don kuma la an y'a fɔ aw ye a mɛnna an ka cɛkɔrɔba lamɛn Buye bɛ na min fɔ a kan an ka Buye lamɛn. n'u bɛ ale Buye lamɛn ni constitution in dɛmɛ dɔrɔn an b'a dɛmɛ an kɛn bɛ k'a ka mɔgɔw dɛmɛ cogo min ka tila ka fɔ ta ye fana. n'o y'a sɔrɔ o kɛn bɛ k'an ka silamɛ diinɛ tanga ɲɛ maga tɛ k'a la a b'o de fɔ bi fana. ni alimamiw nana fɛ ka fɛn f'a ye nin na a bɛna f'u ye k'a fɔ ale n'olu bɛ ka jɛ k'a lajɛ n'a sɔrɔ fɛn bɛ min bɛ maga an ka diinɛ na an b'aw bɔ a kalama n'a tɛ yen an ka fanga k'u ka baara retardé nafa t'o la an ka t'u ka baara kɛ k'a fɔ ko k'a kɛ laïki ye k'a kɛ silamɛ ye tiɲɛ na ni anw depuis an ye indépendance ta a bɛ fɔ k'a fɔ ko k'an ye laïki de o y'an bɔ an ka silamɛya la o y'an bɔ an ka silamɛya kɛwalew la san 60 ni kɔ an b'an ka silamɛya la laïcité ma foyi bɔ a la a bɛ fɔ a ye ko laïki laïcité m'an bali an ka sali la a m'an bali an ka jakabɔ la a m'an bali an ka sunna. n b'a lajɔ pour que vidéo kana jɛnya a bɛ fɔ ninnu de ma ko tiɲɛtigiw a bɛ fɔ ninnu de ma ko ala ka mɔgɔbaw a bɛ fɔ ninnu de ma ko silamɛw Buye laïcité bɛ Mali kɔnɔ bi tɛ dɛ ko san 60 ni kɔ mais ko a ma mɔgɔ si bali ka silamɛya la a ma mɔgɔ si bali ka taa misiri kɔnɔ mais mun de la kuma cayara Assimi ta in nɔfɛ politique de b'a senkɔrɔ i y'a faamuya b'a la o bɛ politiciens de ka baara la sabu a ko ka dun quoi mais n'an bɛ ka taa an bɛ se tiɲɛ de tɔgɔ ye ko ala Buye ko k'a b'a valider wa a b'a ɲini a ka mɔgɔ fɛn fɛ constitution mana se mɔgɔ mɔgɔ ma k'i k'a valider kuma ma ban fali sara boci banna nin constitution passera déjà a n'a ye constitution ni laïcité de tugu ɲɔgɔn na ko mɔgɔw kana voter ko parce que k'a bɛ silamɛya contre la bilahi a bolo bɛ k'aw yɛrɛ kala ye nafa tɛ juguya la juguya kɔ ye malo de ye nin constitution in kɔnɔ walahi hɛrɛ min b'a kɔnɔ ka ɲɛsin faso ma n'aw tun b'a dɔn bilahi aw tun tɛ kuma yɛrɛ caya limaniya fɔlɔfɔlɔ ye faso kanu ye a faso kanu de bɛ constitution in kɔnɔ ani ka faso segin a danbe kɔnɔ mais ka taa laïcité ni constitution bɛɛ kɛ baara fu y'an bolo constitution ni laïcité ka a bɛɛ kɛ kelen y'an bolo
Comme qu'on a voté, nous y a voté comme Islamia contre la, mais c'est faux, c'est archi faux. On va voter, ben on va voter sini. Voilà. Il faut nous dire comme nous devons la cité qu'on a quoi à Bolou de Mbalika, nous devons mettre école là pour Gourmoussi. Gourmoussi t'a raison école soya. Moi il y a de la évidence de quoi les là. Et pour quitter la cité fait, François Beko qu'on a été là. Nous de la évidence de école les là. Il était dans ton madrasa là. Il était dans ton madrasa là. Moi je le ben nous dans ta école là. Ou dans le madrasa de ronde là. Et pourquoi est islamé? Mais même quoi qu'à boire hakili ma quoi. Hein? Ni est d'un gars de cocono. Il a fait un coup qu'à n'igri. Nga baji chetgen sena, mais un coup qu'à n'igri. Au de fleni. N'était déjà fait un bon coda là. N'était français au cas fait. Walman ni, comme moi, il pourra français ou de dacono. Ko français be ko là autour là. Il d'un tarato école là. A tout mandra ça là. Kota banea. Ha, nantuma, nan bêtement de école là. A tout baisser mais bedem de école là. C'est que, fin pas le col islam, côté de la cité fait, a békan a den de bois école là. Ka bêtement mandra ça là. Ka école rey ka tout. Pour que, comme avait fait Malika, comment s'appelle, État islamique, à какая islamique ou quel entaille, moi aussi qu'on est den de école là, tout n'a békan den de mandra ça là. Moi, mon ba d'abord la bedem de école là. A bedembe feto laje, a bedembe télé laje. Abena monde fa onyebi. On va voter, on va voter sini. On va voter, on va voter sini. Voilà. Na ma bemi ma te kun fara kogoku. An koni ba la be an ba la sini. Faso ka here de ba kono. Mais dis n'importe quoi. Ni ko en fora an nya menade. Ko obena constitution de l'anto ko mangan de bena wuli. Parce que nous constitution de l'année, nous avons des tabetiens, zombe mine, il y a famille la djougou be gain. Au-delà, comment be kachaya no fait. Femi rete kele kunye, femi re kuma manga chaya. Eni ala, moi be se kati jone yo konte domicile kono. Moi be se kati jone yo konte saliwa. Moi be se ki jone yo konte sago kaiwa. Pour nous kuma yere chaya ku. L'incité be mali kona ma slamé ou balikwa salila. Ama slamé ou balikwa wajulu la. Ama slamé ou balikwa foye la. Moun de beta kuma chayabi. La question est là. Pourquoi? Politique de Sénat. Ani djougouya de Sénat. Mais une constitution de voter na la na krasona. Voilà. En Afrique, fin pas la laïcité, à Bedembe école là. Pourquoi tu as demandé ça sur là? Et wa Gourmoussi teta école là, ben teta école là sini. Naye tchauche demine école sur la Gourmoussi ba kuna, amba kungana. Ni muso d'amba kungana. Parce que avec a commencé à mourir la nerveux quoi. Ambe teme ka boy, comme na faté au fait nous na. Constitution elle votera déjà. Antenanga temps perdu là. Constitution votera déjà. Na mandi Mohamed ti kun fara kokoko. Majorité benin fanga fait, majorité benin fanga ko. Et wa te ku chesi la ni biseka bali. Voilà. Au dombe ko la bena au joko ko tuabu ka lada ni comme ça. Tuabu ka lada te ko liya. Hein? Au dombe filmu balajo la, au dombe blomina. A fin beni ko laïcité, a denjo le bena be blomi. Nyamro demba denjo le bolo. Hein? Il va sur la bête de Mousso et Nyamro demba denjo wolo ka du kono yi. A fin ba la laïcité mainde petite patata. Il va sur Nyamro denjo le ka du kono yi. A badé. Hein? A denjo le be blomi. A changa anga boli son ka to boiro kono de. Au Canada, un dessous la boya. Quand on a la constitution de l'université de Carignan, on a passé de. Ah, à d'abord, fait, à Djumem Bena Kadou ni Marabé. À Djumem Islamé à Ketchoula. Ah, n'en bête Islamé, 100%. Anga Jamana Behalaki ni Chocola. John Islamé, mais à Canada, on a dessous la boya. D'accord, on va te mettre à bouillir. N'a fait que nous. Normalement, amena comment s'appelle Karim Keita. Ah la mede. Bon, comme musique ba koronga na natanga vidéo tegenaye. Karim Keita de aimaju ko be ka circuler ta do akara watimna. Ko ale ba ni malien fait ko ka ya falema. Karim Keita a circuler ba be kasila. Comme malien ka ya falema ale minka jota la comme ça petite patata. Karim Keita ni be fanga ya fima. Segen kana mali konangi do kasola. Qui coûte que sous nitle.
n'o kɛra an bɛ yafa i ma Karim Keita n'i bɛ fɛ maliyɛnw ka yafa i ma segin ka na Mali kɔnɔ an k'i kun ci k'i dafara n'an y'i faga waati min na an bɛ sɔrɔ ka yafa i ma mais k'an ka jamanaw ci k'an balimaw faga k'an ka nafolo suɲa ka boli ka t'i da Côte d'Ivoire ka vidéonin dɔ kɛ ka kasi o kɔnɔ ko an ka yafa i ma o tuma danga de b'an kɔ wa bana jugu fura ye fura jugu ye an tɛ yafa bi an tɛ yafa sini hali ni sara anw tɛ yafa i ma tɔɔrɔ min bɛ anw kan aw de y'a lase anw ma gɛlɛya min bɛ anw ka jamana kɔnɔ aw de y'a lase an ma aw ye c'est que Mali cili min kɛ Asimi nana a bɛ k'o de réparer san 2 hali bi an ma se ka ban réparer la a k'i sigi k'u ka Côte d'Ivoire k'an ka yafa i ma i bɛ na Mali de kɔnɔ i y'a faamuya la an bɛ sɔrɔ ka yafa i ma mais k'i dalen to Côte d'Ivoire ka vidéonin dɔ kɛ ka kasi o kɔnɔ k'anw ka yafa i ma an tɛ yafa i ma bi dɛ an tɛ yafa i ma sini wa fo ka diɲɛ dugukolo minɛ k'anw tɛ yafa hali fa min dalen filɛ lahara an ma yafa o ma kuma ma se e ma i bɛ na Mali de kɔnɔ an b'a kuma kɛ ni yafa kan ka k'i ma yafa bɛ k'i ma ni kan ka faga de i bɛ faga mais k'i to Côte d'Ivoire ko an ka yafa i ma o tuma danga de b'an kɔ wa i bɛ ka avion ta ka na Mali kɔnɔ ka sɔrɔ k'i jɔ bɛɛ ɲɛna a ye yafa ma n y'aw ka nafolo min suɲa filɛ nin ye i b'an ka nafolo lasegin i ye tiɲɛni minnu kɛ i y'a faamuya wa an bɛ t'i mais bilahi Karim Keita k'i sigilen to Côte d'Ivoire an bɛ yafa i ma cogo jumɛn an tɛ se ka yafa dɛ i bɛ na de an bɛ sɔrɔ ka yafa i ma dangaden kuntigi mɔgɔ min tun kan k'a fa dɛmɛ pour que baara bɛ se ka ɲɛ fa bolo cogo min a nana k'a fa ka fanga tiɲɛ n ma ɲɔgɔn den lankolon ye o de la a bɛ fɔ ko muso kolon non muso kolon man ɲi dɛ muso jugu bilahi a den bɛ kɛ tori de bilahi Aminata Mayiga muso juguba a den bɛɛ lajɛ Aminata Mayiga e k'a den bɛɛ lajɛ nafa t'a den si la ni muso kɛra muso jugu ye furu kɔnɔ a tɛ foyi wolo ni tori tɛ sinon Karim Keita de tun kan ka na fa si bɛ yɔrɔ min na ka na k'a fa dɛmɛ ka bɛɛ kɔlɔsi jamana nafolo k'a kɔlɔsi maliyɛndenw mago bɛ fɛn min na k'a ɲini k'a di maliyɛnw ma mais a nana k'a fa ka fanga tiɲɛ ka Mali nafolo bɛɛ suɲa e b'i sigilen to Côte d'Ivoire ko an ka yafa i ma an balima minnu sara olu bɛ wuli yan an ka nafolo min sɔnna o seginna i bɛ na de an b'i faga k'i don jahanama kɔnɔ ka sɔrɔ k'a fɔ k'an yafara i ma dangaden si juguden n'an y'i mankan mɛn nin kɔfɛ an b'an bolo sɔrɔ i ɲɛ kɔnɔ ye an bɛ yafa i ma waati min na an balimaw bɛ ka sa an ka sɔrɔdasiw bɛ ka sa i y'a faamuya o la juyɔrɔ munduru hali u su k'aw ta ka na d'u balima ma i ko n'o ko wari tɛ yen o waati kelen na i bɛ ka porno tourner Espagne i bolo bɛ musomaninw bobara kan i bɛ ka musomaninw ka kulusi b'u la i bolo bɛ musomaninw ka silipu kɔnɔ Espagne a vidéo bɛ yen ɲamɔgɔden k'i sigilen to Côte d'Ivoire ko an ka yafa i ma musokolonden i bɛ na Mali de kɔnɔ i y'a faamuya b'a la an b'i can k'i kun ci k'i da fara k'i kan tigɛ bɛɛ ɲɛna ka tasuma kɛ k'i jeni bɛɛ ɲɛna n'o kɛra an bɛ sɔrɔ ka yafa i ma mais k'i sigi Côte d'Ivoire Seydou ko an ka yafa ale ma o tuma danga de b'an kɔ wa danga de b'an kɔ wa a vidéo bɛ ka circuler n t'a dɔn a y'a kɛ waati min na komi nafa t'olu la ko an ka yafa ale ma a bɛ yafa ɲini maliyɛnw fɛ ah bon joli tɛ suma nɛn kan joli tɛ suma nɛn kan i bɛ na de an b'an ta sara n'o kɛra an bɛ yafa i bɛ na de maliyɛn bɛɛ bɛ gɛɲɛ kelen k'i la parce que i ye maliyɛn bɛɛ ka wari suɲa maliyɛn bɛɛ bɛ bere ta bere ɲɛ kelen ka k'i la maliyɛn bɛɛ a ni sara o la mais n'i ma sa o la an bɛ tila k'i sɔrɔ tasuma kɔnɔ yen k'a firi bɔnɛma wolo ko an ka yafa i ma an tɛ yafa i ma dɛ an b'i ta de k'i bila jinɛ kɔnɔ dangatɔ an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ an bɛna CDR mɔgɔw la komi olu barika banna nafa to olu la CDR mɔgɔnin ninnu a ye olu lamɛn dɛ ko u ka cɛ min tun bɛ kuma u ka média la u ka journaliste ko Bakari Tarawele u ka micro tun bɛ min bolo n'a bɛ yala n'a ye CDR mɔgɔw ka média in a ko cɛ in fana ko y'o bolo bɔ CDR baara bɛɛ la aw laban hali aw ka micro aw b'a bɔ baara la sabu hali fini min bɛ aw la aw laban b'o fini bila n'aw donna da la o kɔrɔ an bɛ ka kuma min fɔ aw ma ko tiɲɛ tɛ CDR mɔgɔw n'aw donna da la o kɔrɔ an bɛ ka nkalon de da aw la aw tɛ don da la aw tɛ ci ka ci parce que arasa ye nkalon de nkalon dun ala bɛ barika de bɔ a la ni arasa ye dɔrɔn ye nkalon ye ala ma deli ka barika don nkalon na nkalon kɔ ye malo ni ta tiɲɛ de aw bɛ taa min maliyɛn bɛɛ kɛra cɛ min fɛ arasa maliyɛn bɛɛ y'a ka wari di cɛ min ma arasa maliyɛn bɛɛ tura cɛ kelen min kɔ arasa a ma deli ka kɛ Mali kɔnɔ a taara laban cogo jumɛn wari minɛ janfa juguya i y'a faamuya b'a la jɛnɛya mɔgɔ lankolonya ka nin jamaba in bɛɛ k'o falen Bubu ka 10 millions na a ko kɛra mun ye kaso
ala tɛ barika don nkalon na arasa ye nkalon de a mɔgɔ fɛn fɛn bɛ sɛdɛrɛ kɔnɔ n'i bolo ko sɛdɛrɛ bɛ jɔ walima sɛdɛrɛ bɛ se ka ko dilan i b'i yɛrɛ kan ka ni sa i kana ta i ka n'i yɛrɛ ta olu de sigilen bɛ ko Bakari ko mɔgɔ tɛ se k'i to sɛdɛrɛ kɔnɔ k'i bɛ kɛ fɛn ye ko cɛ sa ko mɔgɔ tɛ se ka kɛ fɛn ye sɛdɛrɛ kɔnɔ quoi petini gɛnkun filɛ nin ye Bakari Tarawele a gɛnkun filɛ nin dɔrɔn de k'a ye nin dɔrɔn de fɔ olu ma k'a ko cɛ o cɛ bɛ sɛdɛrɛ kɔnɔ k'a si tɛ kɛ fɛn ye ko mɔgɔ tɛ se ka kɛ fɛn ye k'i to sɛdɛrɛ kɔnɔ ok petini ma nkalon tigɛ e ka mɔgɔ kelen yira ne la sɛdɛrɛ kɔnɔ min kɛra fɛn ye n'o kɛra an bɛ video kɛ dabila petini ma nkalon tigɛ a ye tiɲɛ de fɔ a ye petini gɛn nin de kama k'a ko mɔgɔ tɛ se ka kɛ fɛn ye k'i to sɛdɛrɛ kɔnɔ mɛ a ye tiɲɛ de fɔ jɔn de bɛ sɛdɛrɛ kɔnɔ n'a kɛra fɛn ye mɔgɔ tɛ sɛdɛrɛ kɔnɔ min bɛ se ka ci ka ta a tɛ yen mɔgɔ tɛ sɛdɛrɛ kɔnɔ min bɛ se ka miliyɔn mugan bɛ sɔrɔ min bolo a tɛ yen mɔgɔ tɛ sɛdɛrɛ kɔnɔ yɛrɛ ye wari bɛ min a tɛ yen petini ma nkalon tigɛ ayiwa arasa ye faransi visa sɔrɔ yan a ye jɔn dɛmɛ faransi visa 5 ans tun b'a bolo ani lasi simaga tun bɛ se ka na nɔfɛ ani sama bali tun bɛ se ka na nɔfɛ a tun bɛ se ka denmisɛnnin caman dɛmɛ mɛ a ye jɔn de dɛmɛ personne n'o kuma fɔra aw bɛ dimi ka mɔgɔw gɛn u bɛ ko fatɔ julafini fiɲɛ b'a fara a yɛrɛ b'a fara mɔgɔ c'est n'i bɛna tɔgɔ de sɔrɔ sɛdɛrɛ kɔnɔ walima n'i bɛna kɛ mɔgɔba de sɛdɛrɛ kɔnɔ o yɛrɛ bɛ se ka bila i la k'i gɛn ka bɔ u ka tɔn kɔnɔ ne ma ɲɔgɔn jɛkulu ye diɲɛ kɔnɔ kɔ sɛdɛrɛ n'i kɔni bɛ sɛdɛrɛ kɔnɔ n'i bɛna tɔgɔ de sɔrɔ a kɔnɔ n'i bɛna sanga de sɔrɔ arasa yɛrɛ de bɛ se ka bila i la a y'a kɛ anw na o a y'a k'an bɛɛ la yan u ka Bakari min tun b'u ka média kɔnɔ o fana kumasara ka tɔgɔ sɔrɔ mɔgɔw kumasara ka k'a fɛ u bilalaw fana la k'o gɛn ka bɔ yen k'a k'olu ma dɔrɔn ko mɔgɔ tɛ kɛ fɛn ye k'i to sɛdɛrɛ kɔnɔ mɛ a ma nkalon tigɛ aw sigilen bɛ Karata Buguni na cɛ ye nkalon tigɛ wa n'aw tun kɛra fɛn ye aw bɛ taa sigi Karata Buguni na aw bɛ taa sigi sirada la moto mankan bɛ yen pusɛri bɛ yen bokasa bɛ yen soso bɛ yen hali kize a t'aw bolo mɛ cɛ ma nkalon tigɛ o a tɛ se ka kɛ paga de ye diɲɛ kɔnɔ foyi aw laban b'aw yɛrɛ gɛn yan mɔgɔ t'a kɔnɔ tuguni tuuru sera aw yɛrɛ de ma laban b'aw yɛrɛ gɛn yan bilayi jɛkulu in bɛ datugu de jɔn de b'a kɔnɔ tuguni Yalikuye taara Sama Bali taara Bakari Tarawele min tun b'u ka média fana la u bilala o fana la ko o fana bɛ ka sanga sɔrɔ juguya b'u dusukun na c'est que u tɛ paga de dɔn quoi n'i mana fɔra o bɛ t'u sigi ka dɔ f'i ma Bakari ma mɔgɔ neni a taa ma se mɔgɔ ma foyi a taara a ma kuma yɛrɛ u bɛ ka t'u sigi sirada la an ye Bakari bolo bɔ an ka fɛn bɛɛ la a y'u lamɛn dɛ c'est honte Sangarebugu comité ne bɛ Sangarebugu CDR comité kɔnɔna la donc ne ni Bakari Tarawele an bɛɛ bɛ comité kelen kɔnɔ n yɛrɛ dɔgɔnin don an bɛɛ bɛ comité kelen kɔnɔ donc nin waati laban ninnu na an nana ka na taabolo dɔw y'a bolo a bɛ kalo 3 bɔ bi kuma dɔw ni hakilina dɔw b'a la minnu ni tɔn hakilinaw tɛ taa ni ɲɔgɔn ye donc an ye a ladi an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛla la n'o ye ne yɛrɛ ni ani ɲɔgɔn cɛla la n'o ye kɔrɔni dɔgɔya n'an bɛɛ bɛ comité kelen kɔnɔ yɔrɔ la n ye ladilikan camanw d'a ma mais dɔ tɛ ka bɔ a la dɔ de bɛ ka fara fɛnw kan fɛn minnu n'a bɛ kɛ se ka kɛ sababu ye ka tɔn ci donc n ye wulila ka se an kɔrɔkɛ ma Baci ma n'o ye ka taa ɲɛfɔ Baci ɲɛna donc o minnu tɛmɛna ni ɲɔgɔn cɛ a kumaba dɔ ye mun ye a caman bɛ kɛ lagosi ye ka lase tɔn ma kumaba dɔ ye jumɛn ye o ye a ye misaliya ta CDR mɔgɔkɔrɔ caman kan ko mɔgɔ t'i to tɔn kɔnɔ CDR kɔnɔ ko ka kɛ fɛn ye donc o b'a yira hakilina wɛrɛ b'ale la parce que ale b'ale kunna déjà ko mɔgɔ t'i to a kɔnɔ. Bon i ɲɛ bɛ nin na dɛ nin ye nafigi de ye dɛ nin ye place ɲina de parce que Bakari Tarawele bɛ place min na i y'a faamuya bala ale mago b'o yɔrɔ la i m'a ye ko ale taara fɔ Baci ye kaso la ko Bakari ko mɔgɔ tɛ se k'i to CDR kɔnɔ ka kɛ fɛn ye k'u ka Bakari gɛn ka bɔ yen ala ko ninnu bɛ ko fatɔ julafini fiɲɛ b'a fara a yɛrɛ b'a fara mɔgɔ to k'u to yɛrɛ fana tɛ ɲɔgɔn to yen mɔgɔ t'u fɛ yɛrɛ dama fana tɛ ɲɔgɔn fɛ aw tun kan ka Bakari gɛn nin waati in na mɛ danga de bɛ jɛkulu in kɔ bilayi jɛkulu in ɲɛmɔgɔ ye nkalon de ye ala tɛ barika don nkalon na bilayi kuma fana b'a filɛ jɛkulu in ɲɛmɔgɔ nkalon don aw delila ka nkalon in ka ko dilan yɔrɔ jumɛn nkalon tɛ se ka foyi dilan nkalon kɔ ye malo de ye fo n'a ye arasa bɔ ɲɛmɔgɔya la dɛ ka arasa suspend ka bɔ CDR kɔnɔ ka arasa gɛn ka bɔ CDR kɔnɔ n'o kɛra ala bɛ bɔda dɔ k'aw ye mais en tant que arasa de CDR ɲɛmɔgɔ ye bila ala tɛ barika don CDR la n ye n kali ala la a tɛ se ka foyi dilan petini ye nin kuma dɔrɔn de fɔ a ye nkalon tigɛ u sigilen filɛ yɔrɔ min na a y'a lajɛ dɛ. Sangarebugu CDR comité kɔnɔna la donc
aw tile bɛ moto mankan na aw tile bɛ fiɲɛ mankan na aw ɲɛ bɛ poussière hali caméra to k'u ye ka ɲa poussière bolo san joli association sigira hali kize jɛkulu yɛrɛ muma bɛɛ ma kɛ fɛn ye mɔgɔ kelen de bɛ se ka kɛ fɛn ye o kɔnɔ wa jɛkulu kunturu bɛɛ ma kɛ fɛn ye e ka fɛn kelen yira ne la Mali kɔnɔ ko CDR de la ka dilan Mali kɔnɔ a tɛ yen e ka fɛn kelen pe yira ne la ko CDR de la ka mɔgɔ dɔ mago ɲa a tɛ yen c'est fait o Layidu Tarawele ko k'olu ka ekɔliso dilan anw y'an ka wari cotiser ka d'u ma o y'a wari bɛɛ dun ekɔliso ma jɔ u sera ka mun kɛ Mali kɔnɔ tɔn kunturu o sera ka mun dilan Mali kɔnɔ foyi ani petini ko ko jɛkulu k'a tɛ kɛ fɛn ye a ma nkalon tigɛ o a bɔra tiɲɛ de kalama Asimi kanu de b'a dusukun na petini a bɛ fɛ ka kɛ faso de fɛ Ala ka jɔ ɲuman don bila Ala bɛ mɔgɔ fɛn fɛn fɛ i bɛ bɔ nin jɛkulu in kɔnɔ ni sara k'i to nin jɛkulu in kɔnɔ ni jahanama tɛ i tɛ jɔ parce que nkalon don o tɛ tiɲɛ kan a mɔgɔ fɛn fɛn bɛ ka bɔ a kɔnɔ Ala ka jɔ ɲumanw don Ala ka mɔgɔbaw don o bɛ ka i y'a faamuya la tubi de aw sigilen bɛ sirada la anw bɔra sympathisant kɔnɔ don min na u nan'u jɔ n bɛna kize jɔ tile fila an ye 40 millions fara ɲɔgɔn kan an ye 50 millions fara ɲɔgɔn kan an ye 100 millions fara ɲɔgɔn kan 3 ans depuis ne y'u gɛn ka bɔ Papa Darame ka so kɔnɔ 3 ans o filɛ Karata Buguni ko CDR wasa café dɛ walima CDR mun café o sigilen filɛ yen de sirada la wa mɔgɔ fɛn fɛn sigilen filɛ ne t'a si dɔn a bɛɛ mɔgɔ kura peut-être o tora ninnu dɔw ta dabanan na walima rayida la ka taa micro sigi u da la sinon mɔgɔ tɛ yen a filɛ ne tɛ ninnu si dɔn Lasi Simaga tɛ yen i tɛ CDR mɔgɔ ba si tɛ a mɔgɔ ɲɛnama si tɛ yen Sama Bali mɔgɔ si tɛ yen a filɛ u sigilen filɛ aw bɛ taa min walahi Bakari Ala b'i fɛ kira b'i fɛ Bakari Tarawele Ala b'i fɛ kira b'i fɛ an bɛ min fɔ Gandi malien ye Petini yɛrɛ récupéré dɛ Gandi malien i ye Sama Bali récupéré cogo min na Petini récupéré o cogo kelen na Bakari Tarawele a récupéré dɛ mɔgɔ ɲɛnama don walahi Bakari Tarawele a récupéré n'a ka numéro tun bɛ ne bolo n tun b'a wele n b'a fɔ taa baara kɛ Gandi malien bolo n'a ka numéro tun bɛ ne bolo n tun b'a wele a bɛ taa baara kɛ Gandi malien fɛ ne yɛrɛ tun b'a sara Gandi a récupéré dɛ i ka Petini récupéré mɔgɔ ɲɛnama don parce que ninnu barika tɛ ninnu na o aw laban b'aw yɛrɛ gɛn kuma ma se mɔgɔ wɛrɛ ma jɛkulu min yɛrɛ tɛ tuguni nafa t'a la mɔgɔ t'a kɔnɔ a barika banna mɔgɔ kelen kelen ni minnu b'a kɔnɔ ni mɔgɔ b'olu fɛ a bɛ k'olu fana gɛn ka bɔ yen n'i kɔni bɛna tɔgɔ sɔrɔ CDR kɔnɔ o bɛ bili la k'i juguya n'i bɛna saga sɔrɔ CDR kɔnɔ o yɛrɛ sɛrɛkɛ tɔn yɛrɛ mɔgɔ de bɛ bili la a bɛ caman y'a fɔ yan ko mɔgɔ min ye baarakɛla ye CDR kɔnɔ k'o t'i fɛ ko kuma ye tan de a bɛ caman y'a fɔ yan de mɔgɔ min n'i cɛsirilen don n'i ye baarakɛla de n'i bɛ se ka ko dilan o t'o tigi fɛ o tɛ jɛkulu ta tiɲɛtɔ ya o jɛkulu ne ma da la ni barika b'o la mɔgɔ min bɛ se ka ko dilan o t'o tigi fɛ fo bɛ se ka mɔgɔ min nɛgɛ k'o ka wari dun Bakari ye tiɲɛ de fɔ CDR ma kɛ fɛn ye kuma ma se mɔgɔ kelen ka kɛ fɛn y'a kɔnɔ aw sigilen bɛ Karata Buguni de la aw malo kɛnɛ kan kize tɛ yen kuma yɔrɔ t'aw bolo foyi jɛkulu kunturu hali ka taa so ta luwanse la o ma fisa aw ka taa aw sigi sirada la aw jugu bɛ se k'u den yɛrɛ k'aw ka kumaw mɛn aw jugu bɛ se ka réunion bɛ ka kɛ sirada de la ko café yaasa CDR café yaasa walima yaasi wa je sais pas o sigilen b'o o Karata Buguni kɔrɔ yen nɔ i y'a faamuya b'a la tɔlisoni ala k'an kisi laban ko juguya ma dɛ Arasa ye nkalon de Arasa bɛ ko ko la Ala tɛ barika don a ko la Arasa bɛ ko ko la nafa tɛ don o ko la Arasa bɛ ko ko la o ko tɛ ciga ci a b'a bila o ne m'a fɔ n k'a tɛ don da la ne m'a fɔ n k'a tɛ se ka ko dilan Arasa yɛrɛ bɛ kaso la kuma ma se fɛn ma Arasa yɛrɛ filɛ kaso de la a bɛ taa min a bɛ taa yɔrɔ jumɛn Bakari ta Gandi malien fɛ yen nɔ Bakari Tarawele in ta Gandi malien fɛ yen nɔ baara caman de bɛ Gandi malien bolo baarakɛden caman de bɛ Gandi malien bolo bi Gandi malien bɛ ka avancer bi a ka bon hakili ma ta Gandi malien fɛ yen nɔ i ka to ka kuma i k'a ka baaraw kɛ ne yɛrɛ bɛna Gandi malien wele a ka Bakari tɔgɔ in wele quoi a ka Bakari wele k'a récupérer Bakari mɔgɔ ɲɛnama don CDR jugu sago in aw ka kize ko bɛ cogo di depuis ne y'u gɛn ka bɔ Papa Darame ka so kɔnɔ o sigilen bɛ sirada de la réunion bɛ kɛ sirada la communiqué bɛ kɛ sirada la fɛn bɛɛ bɛ kɛ sirada la k'o tɛ hali maloya kɔ hali ka taa so ta luwanse la kalo kalo 5000 o dɛsɛra o fana la a bɛ taa min mɔgɔ jumɛn bɛ CDR kɔnɔ n'a kɛra fɛn ye a tɛ yen
mɔgɔ jumɛn bɛ CDR kɔnɔ n'a bɛ se ka ko dilan a tɛ ye u ka vidéo maniw tɛ lajɛ tuguni parce que u bɛ nkalon kan a dɔw bɛ vidéo daminɛ heure kelen hali mɔgɔ fila t'u ka direct kɔnɔ hali mɔgɔ fila tɛ yen petini ma nkalon tigɛ o petini bɛ aw ka tɔn in kɔnɔ sisan a kɛra mun ye foyi pa paga rasa mago yɛrɛ tɛ mɔgɔ la wari fɛn fɛn bɛ sɔrɔ a kelen b'a bɛɛ dun a y'a dɔn k'a fɔ ko u tagatɔla don a y'a discours kalan a mɛnna a y'a lamɛn rasa yɛrɛ bɛna a discours kalan minɛ. hali ne bɔra bi ko fɛn u bɛ wele kana de tu sais que i bɛ mankan min na a ma ɲi i bɛ Razvatch ko a y'a ta sɔrɔ i yɛrɛ bɛ Razvatch ko nin kɛlɛba in na i bɛ ka mun nafa sɔrɔ a la a bɛ mobili kɔnɔ e bɛ mobili kɔnɔ a bɛ ka taa Faransi e bɛ ka taa Faransi yan a bɛ ka taa États-Unis e bɛ ka taa États-Unis yan a bɛ nin dumuni kɛ e bɛ k'a kɛ yan mais i bɛ Razvatch ko kɛlɛ minɛ i tɛ ɲininka o la dɛ ko cɛ yɛrɛ b'a fɔ nin bɛɛ la e yɛrɛ bɛ ka mun sɔrɔ de. e ka nin kalabanci lajɛ k'a bɛ Razvatch ko kɛlɛ min na k'a tɛ an tun bɛ e kɔ yan e m'an janfa ka taa Bubu ka wari minɛ e ma an janfa ka taa Bubu ka wari minɛ pour que e ma to i ka sira kan e y'a daminɛ cogo min na ni sisan ye kelen ye wa n'olu fana nana n'o ye tɔgɔ dɔn sɔrɔ u bɛ taa wari minɛ u bɛ taa katikati minɛ u bɛ taa c'est pareil e fɔlɔ de y'a daminɛ i ye kɛlɛ daminɛ cogo min na ani sisan tɛ kelen dɛ Bubu ye wari di ma aw taara Karimu Keyita ka so don min na aw segintɔ a ye 1 million de d'aw ma k'aw ka don essence la o don mun de fɔra ye ko Mali tɛ jɔ Razvatch i ka wari minɛ Mali tɛ jɔ i ma wari minɛ yan jogo fɛn fɛn b'ale la a b'o misali de ta k'a ɲɛsin mɔgɔw ma nin y'a yɛrɛ jogo de a bɛ k'a fɔ petini ma ko e min filɛ ne kɔ sisan n'i ye tɔgɔ sɔrɔ o bɛ na i tɛ bɔ nin kɔ mobili t'i bolo i bɛ mun dumuni kɛ i tɛ nin kɛ o fɔra fɔlɔ de ma o de la a ye kɛlɛ bila ka taa wari minɛ o kuma fɔra Razvatch yɛrɛ fɔlɔ de ma Razvatch yɛrɛ ka sabu a yɛrɛ ka kɛwale de y'o ye wala an b'aw bila hakɛto bɛ kuma kɔnɔ wasalamu ala ka bi nɔgɔya ala ka bi diya ala ka minɛnko bɛɛ lajɛlen nɔgɔya si ni kɛnɛ ala ka di an bɛɛ lajɛlen ma merci beaucoup la famille on ensemble sini tuguni an bɛ kɛnɛ